sigira fasodenɲumanya kɛnɛ kan an sigira k'an bɛ Mali fɛ Mali ka d'an ye n'an ko k'an bɛ Mali fɛ anw bɛ fɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la association Mali ka bɔ nɔgɔ la wulada in na sigi an y'a dabɔ Mali den cɛ n'a muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba an y'a dabɔ bɛɛ kama k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana in anw de ta don anw de b'a jɔ a hɛrɛ tana ye anw de ta ye n'an sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ an bɛ fɛn kɛ min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wulada in na an sigira conférence de presse kɛnɛ kan association Mali ka bɔ nɔgɔ la a président n'o ye monsieur Yakuba Kulibali ye ka wele bila journaliste ma wulada in na ka wele bila Mali den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an sigira an bɛna ɲɛnajɛ boloda ɲɛnajɛ min don farikolo ɲɛnajɛ de don n'i ko farikolo ɲɛnajɛ i bɛ Mali jeunes bɛɛ ko fɔ i bɛ Mali cɛkɔrɔbaw i bɛ Mali musow i bɛ bɛɛ ko fɔ n'i ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi bi ko caman bɛ k'a kɔnɔ bɛn bɛ k'a kɔnɔ koto ɲɔgɔn tana bɛ k'a kɔnɔ fasojɔ kuma bɛ k'a kɔnɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ k'a kɔnɔ o hakilina de y'a to association Mali ka bɔ nɔgɔ la an wulila k'an jɔ bi ka na an bɛna balontan belebeleba dɔ boloda balontan in an b'a kɛ an kun fɛ dɛ an y'an miiri k'a lajɛ k'a fɔ a bɛ se ka bɛn maliyɛnw ma cogo di an y'o jate minɛ mɔgɔw bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min an ye balontan in yɛrɛ bonya a n'a karama an y'a ta ka di Usmani Sherif Madani Hayidara denkɛ ma n'o ye Iba Hayidara ye bi bi in na Mali kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ i ma deli ka Iba ye mais bɛɛ bɛ Iba Hayidara dɔn a jɔyɔrɔ ye min ye bi Mali jeunesse la bɛɛ b'a dɔn an sera a ma an ye bonya d'a kɔrɔ a ko bonya diyara a ye k'a kun b'a kɔrɔ o de la an fana fariyana an ye mɔgɔw wele bi ka na ni ɲɔgɔn najɛrɛba in sigi an ye balontan in yɛrɛ sigi ni hakilina min ye an y'a sigi kun min na président min y'a da don o la k'o ɲɛfɔ aw ye yan'o cɛ n bɛ dɔɔnin fɔ aw ye an ka association kan parce que n'i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ ka don fɛn min na aw yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye association in sigira Mali jeune bɛɛ kama a nana k'an ka faamaw dɛmɛ u bɛ ka baara min kɛ n'o ye an ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ la paix et la réconciliation a tɛ se ka kɛ anw kɔ n'a ma ɲɛ k'an ka Mali faamaw ye o lajɛ kɛ k'an ka bɛn kelen ma anw minnu bɛ duguba n'anw ye population ye anw jɔyɔrɔ ye mun ye o de la association Mali ka bɔ nɔgɔ la an y'an hakili jagabɔ nin t'an ka activité fɔlɔ ye an ye activité camanba kɛ an ye trophée di mɔgɔbaw ma Mali commerçants faamaw muso cɛsirilenw o bɛɛ kun ye mun ye olu fana k'a dɔn k'a fɔ k'u niyɔrɔ bɛ jamana ko in na u man kan tɛ k'u sigi k'a fɔ ko fo ka wele bila olu ma bɛɛ kan k'i sen don faso baara la i welela i ma wele o tant que Mali carte d'identité b'i bolo i ye maliyɛn de ye diyagoya i kan k'i da don Mali jɔliko la wa a b'i ɲɛ cogo min na i kan k'i da don la association Mali ka bɔ nɔgɔ la an y'a sigi waati min na an y'a bonya da an ka colonel major Ismaël Wage n'o kɛra général Ismaël Wage kɔrɔ bi an y'a bonya du kɔrɔ an ye baara o baara kɛ an y'a bonya da an ka faamaw kɔrɔ hali an filɛ ka nin min kɛ nin an y'a bonya da an ka ministriw kɔrɔ u ye duwawu k'an ye u ko k'u ka dɛmɛ b'an ye o de la wulada in na an sigira nin kɛnɛ in kan ka na nin conférence de presse in kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ aw bɛɛ aw ka se ka kibaruya cari k'a fɔ ko Iba Hayidara association Mali ka bɔ nɔgɔ la an bɛna daminɛ ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 17 le 17 a bɛ kɛ Bani terrain na Bulukasungu la an kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma ka bɔ kɔrɔfɔ la ka foli kɛ bɛɛ ye ka Iba Hayidara yɛrɛ fo ani minnu y'a accompagné parce que an ye fɛn in daminɛ mɔgɔw sɔrɔla k'u bolo don an kɔrɔ an ka foli an b'o di an ka parrain ma nin yɔrɔ in na n'o ye Mamadu Faru ta ye ale fana ye maliyɛn don Mali ka d'a ye jeunesse dɛmɛni ka d'a ye an b'a fo an ka marraine madame Fatumata Ɲani Batuli ale dogolen tɛ Mali kɔnɔ bi Batuli bɛ ka min kɛ jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ la diɲɛ ko o ko n'a wulila Mali jeunesse tɔgɔ la i b'a sɔrɔ Batuli nin b'a la Batuli fana a jɔra an jigiya kɔrɔ ani an ka partenaire officiel n'o ye yɛlɛ électronique ye Mamutu Tarawele an b'a fɔ an ka partenaire tɔw bɛ yen kɔfɛ an bɛna an da don olu la k'olu ka foli kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn monsieur le maire ka yamaruya kɔnɔna na conférence dayɛlɛla ka kuma di président ma min b'a fɛ a ka se k'o fɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ o yɔrɔnin n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ ne ye Kadiatu Sila ye association Mali ka bɔ nɔgɔ la ne y'a trésorière ye merci à tous.
bela jele fo a bela jele ko presi mun nana o fo a sabu kɛ u nana mali ko ni presi fo a ma bila fo a jɔyɔrɔba de bɛ jamana in ka ɲɛtaga la ne foli lase faji fɛn bɛ k'a bila fiɲɛ fɛ ka tɔn ka foli lase ka foli lase ɔrtɛmu ɲɛmɔgɔba fɛnɛ donc a sɔnna i bolo don nin ko in kɔnɔ n'an ye ɲɛmɔgɔ fo dɔrɔn an bɛ ɔrtɛmu baarakɛla bɛɛ lajɛlen bi b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ attention mali ka kɔnɔ kɔnɔ ye kɔnɔ jalo donc ka foli lase Michel Bel fɛnɛ ma n'o ye Ousmane Sangare ale fana ye cɛba ye commune kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ min ko a tugulen tɛ n'i ko mali kɔnɔ ko sifin ka ko bɛɛ Michel Bel ba y'an kɛrɛfɛ Ousmane Sangare a sɔnna ka ko caman kɛ commune kɔnɔ yan nɔ donc n'a bɔra yen an bɛ foli belebele lase misi Kone ma ale fana ni a tɔgɔ fɔ commune 1 kɔnɔ yan nɔ i tɛ image foyi y'a la ni fara ɲɔgɔn kan tɛ a sɔnna ka na ni bɛn ani keleya ye commune 1 bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tuguni o de y'a to ni an ka ko fɛn fɛn wulila i bɛ Kone fana y'a kɛrɛfɛ a kan k'a bilasira sira fɛn fɛn a b'o kɛ ni kɔnɔna jɛra an bɛ fo sa Chérif Iba Aïdara ka représentant min n'o ye misi Sise an b'a fo a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an b'a foli lase ka foli lase Mali ka bɔ nɔgɔ la membre minnu bɛ yan nɔ n bɛ foli lase tɔnden bɛɛ kelen la mɔ ne sɔnna ka cɛsiri kɛ sufɛ ani an ka télévision bɔra ka da lase fɛn caman ma ne kɔni n ye Mali ka bɔ nɔgɔ la président donc bi sigi in tɛ sigi wɛrɛ ye sigi ɲɛsinnen don Iba Aïdara de ma n'i ko Chérif Iba Aïdara bɛɛ b'a dɔn bi Mali kɔnɔ ni Iba ye fɔlɔ i b'a ye i bɛ taabolo dɔ de fɔ o ye mun ye a sɔnna a bɛ jamana min kɔnɔ o ko jamana in ko image ta ka d'a yɛrɛ ka sifin bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnninw an bɛɛ ka se ka da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka na diinɛ fɛnɛ kɛ parti kɔnɔ min t'a to an bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ e b'i ta la ne bɛ n ta la n'an bɛɛ y'an ta kɛ ka ɲɛ n'an sera n'a bɛ ɲɛnabɔ donc o de y'a to bi an ye Iba Aïdara ta kubu in n'an bɛ k'a labɛn Iba Aïdara kɔrɔ caman b'a la nka bamananw ko mun tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ an filɛ ka ko min labɛn a tɛ ɲɛ fiyewu fo mɔgɔ dɔ ka don a jigi waati min na ni ko in n'an y'a labɛn kumaw daminɛ an ye da caman gosi pour que ko in a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na nka mɔgɔ dɔw sɔnna ka don ko in tigiya kɔrɔ n'o ye an ka parrain n'o ye Mamadu Faruta ye Mamadu Faruta fɛnɛ sifin don a fɛnɛ bɛ cɛsiri fɛnɛ na an b'a Ala deli hali bi Ala ka dɔ fara n'a a bɛɛ lajɛlen a bɛ ka fɛn min kɛ jamana ko la hali bi Ala ka dɔ fara n'i ye an ka marine ta n'o ye madame Fatumata Batum Ɲangi bɛɛ b'a dɔn muso min don a bɛ san caman bɔ a b'a ka fɛn mun kɛ a nana ni bɛn de a nana ni keleya de a nana ni fɛn caman ye min bɛ maliyɛn yɛrɛ nege don mɔgɔw la mais i b'i to jamana kɔfɛ k'ale ka ko caman ye a b'i lanisɔndiya donc olu de sɔnna ka don ko in a denbaya a n'a denbaya kɔ donc sponsor officiel fɛnɛ n'o ye yɛlɛ électronique ye n'o ye Mamutu ye ale y'an ka sponsor ye i b'a fɔ Kadiya ko cogo sponsor tɔ nka balontan yɛrɛ bɛna bila hokumu jumɛn de kɔnɔ an filɛ waati min na o ye bi maliyɛn yɛrɛ mago bɛ fɛn jumɛn na parce que waati sera ko dɔw bɛ yen o ka se ka ɲɛnabɔ a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu in a tɛ nafa foyi ɲɛ ɲɔgɔn sama sama an ma nafa foyi y'a la kɛlɛ an ma nafa foyi y'a la ni bɛn ma fɛn fɛn ɲɛnabɔ kɛlɛ t'o ɲɛnabɔ o de y'a to mɔgɔw b'a fɔ ko kɛlɛ an bolo k'a fɔ an ka waati dɔ sera an yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an maliyɛnw o de y'a to an y'an sigi bɛn ani kɛlɛya an bɛɛ lajɛlen an ka jan an bolo ɲɔgɔn ma an se ye diɲɛ fɛn fɛn k'a kɛ bɛn ka cogo min na an minnu bɛ yan nɔ sud la o minnu bɛ nord la o minnu bɛ cɛmancɛ la o an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko waati dɔ sera an ka jɛ an ka bɛn ni kɛlɛya ta donc o image in o de yɛrɛ Chérif la n'o ye Chérif Iba Aïdara ye bɛɛ b'a dɔn Iba ka taabolo bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɔnɔ i tɛ foyi ma t'a kɔnɔ ni bɛn tɛ i tɛ foyi y'a la ni yɛlɛ tɛ i tɛ foyi y'a la ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn tɛ o y'a to kubu in a bɛ édition de bɛna kɛ bani terrain na donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni
kutu ya ka kɛ misali dɔ ye misali min n'a bɛ se ka na ni lumière dɔ ye ni bɛn min filɛ ka fɔ an da la an fana tɛ se ka kɛ sababu ye o bɛn kelen k'o lajigin quartier kɔnɔ k'o lajigin arrondissement kɔnɔ k'o lajigin cercle kɔnɔ k'o lajigin région kɔnɔna na o la an bɛɛ lajɛlen kelen na jɔyɔrɔ ye n'ala ma baasi kɛ lancement don fana an b'a dɔn ko caman bɛ yen nɔ o bɛna kɛ kɛnɛ kan nɔ cellule caman bɛ yen nɔ min labɛnnen don le 17 novembre an b'a dɔn labɛn b'an bolo n'ala ye le 17 jira n na o fana don dɔ fana don min n'o fana bɛna labɛnni fana parce que baara min don association Mali ka bɔ nɔgɔ la an kan ka cɛsiri fɛn fɛn kɛ min b'a to an fana ka dɔn k'a fɔ maliyɛn tɔn dɔw fana bɛ yen nɔ tɔn min n'a bɛ fɛ ka cɛsiri donc u bɛ sigi kun bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye k'a da an bɛɛ lajɛlen tulo kan a wulila min kama o ye k'a dɔn k'a fɔ ko Iba Aidara première édition o de y'a to bi an ye médiaw wele parce que n'i bɛ fɛ ka san sɔrɔ diɲɛ fɛn fɛn la a tɛ ɲɛ f'i ka kunnafonidilaw wele olu k'a lase yɔrɔ la bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min o de ye bi sigi donc n bɛ kuma ta k'a di si Kone ma dafuɲɛ damadɔ minnu fana b'a fɛ k'a fɔ a b'olu lase an tɛ bɔ kɔrɔbɔrɔ fana kɔnɔ fiyewu f'an k'an ka monsieur le maire an ka maire ba fɔ n'o ye Togo ye bi a tɛ yan nka ŋaniya bɛ yan nɔ donc a fɛnɛ sɔnna ka i don ko in kɔnɔ min b'a to a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ fili la sa an k'a fɔlɔ donc si Kone Yaku e tɛ sigiyɔrɔ falen sɛŋɛ na min bɛ se ka jɔ ko caman ɲɛ ma balontan in an y'a dabɔ min kama an y'a dabɔ denmisɛnnin bɛɛ ka bɛn commune yɛrɛ tɛ tuguni parce que a bɔra commune na sisan an bɛ arrondissement na ni commune 1 u yɛlɛmana ka kɛ premier arrondissement ye donc anw de bɛ Mali kɔnɔ anw de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye donc an bɛ nin daminɛ k'a daminɛ nin commune in na nin arrondissement in na k'a kɛ fɔlɔ ye Iba ka turu la sinon Mali bɛɛ don donc an bɛ bɛn de ɲini denmisɛnninw ka se ka balon tan k'a kɛ hɛrɛ ani baden ye an kɔni an y'aw wele ka na o de la an bɛ ORTM fo an bɛ média tɔw bɛɛ lajɛlen fo kɔni ne bɔra kuma na. Je m'attendais à faire ma présentation en français, mais on va aller pour un an pour ma mère. Donc, on a besoin de la pièce. Ah oui, il y a pas. Donc, tout d'abord, je tiens à vous remercier. Mais association Malika Bonorola, en bas président Kabilo, parce que Boraka initiative initiative Mambadi. Ka tournoi dɔ organisé surtout an ka chefukɛ tɔgɔ la n'o ye Chérif Iba Aidara ne filɛ nin ye mun tɔgɔ la aw ɲɛkɔrɔ bi ne y'a ka représentant ye a y'a fɔ ne ɲɛna ko ne k'a fɔ aw ɲɛna excusez-moi ko ne k'a fɔ aw ɲɛna vraiment a ye bonya mun d'a kan a bonyana ma a bɛnna ma surtout tournoi yɛrɛ dabɔra hakilina mun kɔnɔna na n'o de ye ka bɛn ani keleya sabati commune denw ani Mali yɛrɛ malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a y'a di mɔgɔ min ma o mɔgɔ yɛrɛ de ye n'o ye Iba ye ale yɛrɛ de ye bɛn ye ale yɛrɛ de ye sabati ale de ye keleya ye parce que mɔgɔ de don mɔgɔ min a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɔnɔ a ye bɛn ani keleya a y'o de promotion kɛ
t'a fɔ dɔrɔn ko iba k'a daminɛ cɛkɔrɔba la ka na fo iba yɛrɛ dɔgɔninw na u ka fɛn bɛɛ la i bɛ bɛn ani kelenya ani toɲɔgɔn ta la u b'o de prôné u b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ne n'u tagamana ne b'u dɔn nugunamɔgɔw b'u nɔfɛ mais u tɛ dugu mɔgɔ la mɔgɔ sugu bɛ b'u nɔfɛ mais u bɛ bɛn minɛ u bɛ bɛɛ comment dire c'est-à-dire qu'il faut en sorte que chacun puisse être avec eux c'est-à-dire pour que chacun puisse quand même sortir la tête haute à travers leur accompagnement donc vraiment a bonyana ma a y'a yira k'a fɔ ko n'i sera yan wulada in na ne k'a yira o la k'a fɔ ko vraiment tournoi in a bɛnna ma a bonyana ma et comme le dit l'autre le football c'est le fair play de don c'est-à-dire kulonkɛ de don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka yɛlɛ an ka to ɲɔgɔn ta la c'est surtout ça parce que n'a y'a jateminɛ tournoi filɛ nin ye i b'a sɔrɔ commune kɔnɔ mɔgɔ denmisɛnnin caman de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na denmisɛnninw minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ u ma deli ka ɲɔgɔn ye mais à travers le tournoi u bɛ connaissance kɛ u bɛ fɛn caman kɛ u bɛ ini u b'a dɔn ko nin ye nin ye nin ye nin ye et puis u bɛ se ka bɛn yɛrɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ la preuve est que bi ne nana yan en réalité ne ye mɔgɔ caman dɔn ne ye mɔgɔ caman ye a b'a to siɲɛ wɛrɛ hali ni ne a tigi ye ne ɲɛmɔgɔ bɛ k'a tigi la et dans la vie c'est comme ça en fait toutes les rencontres sont des bonnes rencontres il n'y a pas une mauvaise rencontre dans la vie n'i ye mɔgɔw ye dɔrɔn c'est une richesse adamaden yɛrɛ ye richesse de donc vraiment an b'a fo ka wari ka yira o la fana k'a fɔ ko i b'a ka accompagnement a n'a ka soutien ne fera pas défaut n'Allah sɔnna ma et merci à tous merci pour l'honneur merci pour comment dire la considération à l'égard de notre shérif Ibrahim Aïdara du DGP donc a b'a fo ka wari ɲuman dɔn empêchement de y'a bali a ka se yan n'o tɛ a y'a kanu ka se yan wulada yɛrɛ la dernière minute a ye ne wele a ko ne ka représenté parce que empêchement gɛlɛman dɔ y'a sɔrɔ a ma se ka kɛ yan o de kama a ye ne délégué ko ne ka na a représenté nin kɛnɛ in kan donc vraiment il est reconnaissant a b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ni ce an nana Bamakɔ a ma mɛ an ka kuma an ka gɛrɛ de kosɛbɛ ne tɔgɔ ye Saloum Cissé ne ye Saloum Cissé je suis membre de plusieurs organisations de la société civile je suis également directeur d'un cabinet de formation merci. Justement, il y a ramassé en français par première personne. Si c'est voilà. Alors, merci beaucoup. Merci pour l'honneur accordé. Alors, nous tenons à remercier l'association Mali Kabo Norola pour cette initiative parce qu'aujourd'hui, organiser un tournoi de football, c'est vraiment une belle initiative. Et nous tenons vraiment à remercier les organisateurs et surtout l'honneur accordé à notre shérif Ibrahim Aïdara du DGP. Je suis là ce soir à son nom, à son nom pour vous remercier pour cet honneur et vous encourager pour cette initiative. Surtout le cadre, la paix, la cohésion sociale, le vivre ensemble. Le Mali en a besoin de cela. Le Mali a soif de cela, la paix, la cohésion sociale et le vivre ensemble. Donc au nom de Chérif Ibrahim Aïdara, nous tenons vraiment à vous encourager, à vous féliciter pour cette initiative parce que la paix, on en a besoin. En tant que le jeune, vous avez eu l'idée de confier ce tournoi à Chérif Ibrahim Aïdara, celui-là même qui fait la promotion de la paix, la cohésion sociale et le vivre ensemble. De son père à ses jeunes frères, ils ont toujours prôné la paix et la cohésion sociale. Donc vraiment, nous tenons à remercier le président Yacouba Koulibaly pour cette initiative. Nous tenons également à remercier le parrain d'avoir accepté d'associer son nom à cette activité pour la bonne réussite de l'activité. Donc en tant que le jeune et au nom de Chérif Ibrahim Aïdara, nous tenons à encourager et à faire la promotion davantage de la paix et la cohésion sociale. Comme je le disais tantôt, le Mali a vraiment besoin de la paix, le Mali a besoin de la cohésion sociale, le Mali a besoin de vivre ensemble. Et la paix, la cohésion sociale, le vivre ensemble, ce n'est pas quelqu'un d'autre qui va cultiver cela en nous.
c'est à nous les jeunes de le faire, car la jeunesse est l'avenir, la jeunesse est le futur, la jeunesse est le développement. Donc au nom de Chérif Ibrahim Aïdara, nous tenons vraiment à vous remercier encore davantage pour cette initiative. Merci et bonne suite du programme. Merci. Initiative ta an kan k'o fo kosɛbɛ an ka transition fana ɲɛmɔgɔ k'o fana fo kosɛbɛ u bɛ wulikajɔ min na k'a dɔn k'a fɔ ko a yelen don association bɛɛ lajɛlen fɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ wa an b'u fo kosɛbɛ u k'o wulikajɔ la donc o tɛmɛnen kɔfɛ balontan min bɛ sen na n'an b'o yɛrɛ lancement kɛnɛ kan n'o kɛnɛ denbaya n'a bonya n'a karama k'a bɛɛ ta ka di an karamɔgɔ denkɛ ma n'o ye Chérif Iba Aïdara ye n'a ka kan denmisɛnnin min don denmisɛnnin funakɛni mais a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ kalali la ɲɔgɔn a kɔrɔkɛ n'o ye Badara Aïdara n'o ye Badara Ali Aïdara ye ale yɛrɛ fana bɛ baara min na k'an ka bɛn maaya la an ka bɛn maaya la hadamadenya de bɛ yen nɔ fɔlɔ sani diinɛko yɛrɛ ka na ale fana y'o faamuyali sɔrɔ i bɛna ye Aïdara n'a denw bɛ baara min na Maliko yɛrɛ la fɛn fɛn mana k'u ye u n'a ka kan an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ka donc vraiment famille Chérif la bonya fɛn fɛn mana dɔw ma an b'a fɔ u b'a mérite u b'u fo kɛnɛ kan kosɛbɛ an ka baara in fɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen fɔ n'o ye Mamadu Kɔrɔta ye a fɛnɛ a bɛ min na an b'a kalama o n'a ka Chérif kanu an b'a dɔn kosɛbɛ cɛ jɔlen don marraine fɛnɛ o tɛ mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ bi Batuliɲa n'i y'a tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i ma se k'a ye mɛ n t'a dɔn mais n m'a ye mɛ n m'a tɔgɔ mɛn kɔnɔ ka gɛlɛn donc an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo kɛnɛ kan kosɛbɛ o ye wulikajɔ min ye denmisɛnnin ninnu jamana yɛrɛ ye vraiment Ala k'a sara n balimamuso min n'ale ye bere kuma na ye an b'a fo kosɛbɛ k'a ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ kelenya bɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ cɛ dilan fɔlɔ ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛnnen don nka n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an kɔrɔkɛ ni an fa min bɛ kɛnɛ kan n'o ye Monsieur Kone ka wulikajɔ denmisɛnninw nɔfɛ an b'a fo kosɛbɛ ni o ye commune 1 mairie bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an conseil 45 de bɛ yan bɛɛ tɔgɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo ko mɔgɔ mɔgɔ sera yan nɔ n'i bɛ taa so Ala kana baasi foyi k'i la puis fɛnɛ le 17 novembre Ala k'a dɔn yira n na mairie fɛnɛ bɛna ye kɛnɛ kan ka accompagner a ka baara in na parce que a n'a ka kan nin ye an ka kɛta dɔ de ye ni mɔgɔ min y'o k'an nɔ an kan ka wuli n'o fɛnɛ tigi sigara k'o fo ni Ala sɔnna ma le 17 kuma bɛɛ lajɛlen welelen don Bani terrain na ka se ka taga Iba ka édition fɔlɔ ka se ka taa finale participer k'a daminɛ fo ka taa se finale ma k'a bɛɛ participer an b'o ɲini commune 1 ani Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ welelen don Bani terrain na n'o bɛ Bulukasunbugu la sani ka se sugu yɛrɛ ma Bulukasunbugu sugu ma Bani terrain bɛ yen donc ka bɔ kuma na ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ presse fɛn fɛn sera yan k'a bɛɛ lajɛlen fo a ka wulikajɔ n'a ka faso kanu na n bɛ segin n bɛ n profiter ka kangari kelen da aw ye a ye kɛ jamana jɔla ye presse a kana kɛ jamana cila ye presse jɔyɔrɔ ka bon dɛ presse jɔyɔrɔ ka bon a jɔyɔrɔ ka bon ani surasi cɛ kelen ye parce que aw kumakan bɛ se ka se yɔrɔ a ka kɛwale bɛ se ka se yɔrɔ la donc o nafa ka bon jamana ma donc a kɛ kuma ɲuman fɔlɔ ye a ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi bi jamana bɛ waati min na sisan vraiment m'o ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ kuma na ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kuma n'a fɔcogo kama je vous remercie tout le monde. Donc dans la soirée, donc c'est qui puis question fila saba question ɲɔgɔn komi su ko la donc ok on va faire la deuxième question. ah
Dora Boy. Kada Ruti. Dada. Dauda Buhari. Isa Fomba. Sabunwa. Yorùbá. Non, non, Daura Jaguares, Ogon. Non, c'est un mouvement, c'est dans la langue. Hein? Ici, on voit c'est un mouvement. Donc, on va laisser la langue pour le Patriote. Liberté. La troisième, c'est liberté. Troisième, c'est trois. Ok. Avec qui?